Aka jamka mandi kɛnɛ kan an bɛ min wele ko OM Live ouverture média la yan nɔ bi ye araba ye juin kalo tile 8 don san 2022 donc an bɛna sujet min ta bi o sujet belebele fila ye a fɔlɔ an balimamuso dɔ sigilen filɛ an bolokɔrɔ yan nɔ bi an y'a décider k'a kunkolo datugu ko a cɛ y'a furu cɛ ye monogami a ye o de signé ni a ye ja ko ale dogolen don ka da kan ko muso kelen bɛ cɛ bolo non seulement cɛ m'o fɔ a ye wa cɛ dusukun de bɛ siran o muso fɔlɔ in fɛnɛ ɲɛ donc ale kɔni kɛlen no bolo kɔfɛtɔ fɛn cɛ talen b'i da jamana kɔfɛ k'ale n'a den fila k'u fililen to u kan kan yan donc ko a bɛ ka solution de ɲini a bɛ se cogoya min na ka bɔ furu in na a k'a yɛrɛ sɔrɔ ka da kan denmisɛnnin fitinin don san 20 ani damadɔ an bɛna kuma d'a yɛrɛ ma a k'a da don a ka histoire la k'a ɲɛfɔ aw ye filanan o ye an ye an balimamuso dɔ ka CV bila yan ko mariage ye dimanche wɛrɛ ye ni ala ma basi fosi kɛ k'a bɛ fɛ ko k'a témoigner an bɛna tila ka ale fɛnɛ wele téléphone na sisan ale fɛnɛ ka o nouvelle dumanba k'o fɔ an ye ouverture média mɔgɔ bɛɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa tulu ta yen nɔ dimanche don ni ala ma an ka jɔnya na walasa ko jamkan waleya an ye wele bila an bara ɲɔgɔn ma hakili la ale ɲɛda tɛ kura ye bilen ni o ye awa Fɔnba donc n bɛ kuma d'a ma a k'a ka folikan fɔlɔw kɛ yanni an ka don an ka sujet vif kɔnɔna na awa i n'u la nse alajɔ ça va i nga o baasi tɛ an bɛ foli bila an filɛlibagaw ma Mali kɔnɔ ani a kɔ kan mɔgɔ bɛ k'an filɛ an ka plateforme sanfɛ ni waati in na an bɛ foli di bɛɛ ma merci beaucoup awa ko mɔgɔw ka sɛbɛkɔrɔ partager sans plus tarder ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ an b'an ka sponsor officiel fo o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilaki ye den balo t'ale de ɲɛ awa n'i bɛ fɛ den ka mɔgɔya diya a kana dekun fosi sɔrɔ a ka denmisɛnninya kɔnɔ a ka développer ka ɲa a ma ɲinbɔ ninnu gɛlɛyaw dɔn fosi wa i tɛ tɛgɛrɛgɛni o tɛ di den ma ni den b'ale kan donc a ka wusa kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ an ka butigibaw bɛɛ la ani butigi fitininw fo ka se an ka pharmaciw ma ka fɔ mɔgɔw ye ko n'u bɛ fɛ u den ka kɛ classe premier u ka Nutrilaki u k'o ɲini k'o d'a ma filanan o ye boisson énergisante ye ni o ye 3 Orsi ye ale fɛnɛ ye boisson ye numéro 1 au Mali a gun ni boisson in si gu tɛ kelen ye donc ale kumunen tɛ k'a fɔ ko furudimi bɛ na n'i y'a min bi est-ce que a tɛna an ka furudimi na wuli son goût est unique ko mɔgɔw k'a nɛnɛ u ka galon u k'o sama k'o bɔ an da awa a sabanan filɛ n bolo awɔ Juriginal donc ko an b'a PDG fo ni o ye madame Sanogo Awa i yɛrɛ tɔgɔma don i y'a faamuya Awa Jire donc an b'u fo ni an yɛrɛ ka jiridenw nɔnɔ bɔlen de ye donc an taw de don yan nɔ ko an ka économie an k'a soutenir kosɛbɛ awa surtout an bɛ temps min na nin wagati diɲɛ mɔgɔ kelen n'o kan abandonné an kana an ban an yɛrɛ la awa ko mɔgɔw k'a sɛbɛkɔrɔ partager k'u k'a partager parce que ni histoire in ni i y'a mɛn dɔrɔn c'est-à-dire hali ni i dusukun ye gabakurun ye i bɛ ŋuna i y'a faamu an balimamuso a y'a fɔ cogo min a sɛgɛnna nka mɛn dan ye mɛn tigila ye kosɛbɛ donc an kɔni n'i sera ma k'an k'i ka problème bila walasa ka solution sɔrɔ an b'a bila an bɛ sɔrɔ ka an jigi kɛ Ala ye ka se k'an dɛmɛ cogoya min na ka solution ɲini ye ne ba i n'u la nse a n'u la i sera an ma ko i cɛ kɔni ko ayi i ta i denmisɛnninna ma nka an bɛ don min na i ko bi ko dusukasi bɛ ɲini ka na da i la i tɛ ka se ka sa cogo sɔrɔ i ka furu la i bɛ se k'i da don ko in na a daminɛ fo kana se bi ma aw ye ɲɔgɔn dɔn cogo di fo k'a kɛ furu ye fo kana se an bɛ don min na bi n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ni wagati in na ne donna furu la cogo min na cɛ de y'a fɔ k'a bɛ muso ɲini muso min ladamunen don
wa balimakɛ de ye ne ka tila ka ne ka ko jaro ye o sera mɔgɔ ma ka ɲɛfɔ ɲɛna ko mɛ k'a bɛ fɛ ka ɲini a balimakɛ ye a sera min ma o fana ko o ye ɲininka fana ko basi foyi t'a la o ka se an ka mɔgɔ ma n'a bɛn n'olu ma ala y'a kɛ olu fana sɔnna furu nana kɛ ten cɛ nana don yan nɔ an ka ko a bɛ furu ko ka taa ni ye kɔkan ka mariage kɛ ten tɔ n t'a dɔn muso wɛrɛ b'a bolo n t'a dɔn den b'a bolo n tɛ foyi kalama ka ko la mariage nana kɛ ne yɛrɛ kɔni ni cɛ ma mariage kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ de ye mariage kɛ mariage par procuration papiyew cira ka taa di cɛ ma ni cɛ kɔni n t'a fiɲɛ dɔn n t'a jɛya dɔn fo ka na wagati kɛ kɔfɛ cɛ yɛrɛ nana ni cɛ ye ɲɔgɔn ye ala y'a kɛ ni cɛ kɛlen ka ɲɔgɔn nana garizɛgɛ sɔrɔ a fɛ a ko n ma ko n ka kɔnɔ cɛ k'a tɛ denko la an ka taa dɔɔni i b'a sumaya i b'a cun ka sumaya i ko i ka mariage kɛra par procuration maintenant cɛ nana yan nɔ i garizɛgɛra fɛ k'a ye mun fɔ n garizɛgɛlen cɛ fɛ cɛ ko ma ko n ka kɔnɔ cɛ k'ale tɛ denko la ko denw b'ale bolo ne fana k'a ma ko ne tɛ se ka kɔnɔ cɛ n ko ne t'a dɔn den b'i bolo ne t'a dɔn muso b'i bolo ne fana o kumaw fɔ an ɲɛna tantɔ depuis n garizɛgɛ ko kuma fɔra cɛ ɲɛna fo ka na se bi ma ne cɛ ma se ka bɛn tuguni fo ka n'a kɛ ne nana jigin cɛ yɛrɛ nana ka kɔnɔ to kalo 4 na kɔnɔ kuma fɔlen ko a ye kɔnɔ selen kalo 4 na a y'a sɔrɔ ne bɛ kɔnɔ ko fɔ waati min na o y'a sɔrɔ a taara ne kɛlen k'a fɔ a ye tugun ko kɔnɔma don kalo 4 a seginna ka na Mali la ne jiginna a ɲɛna yan nɔ fo ka na se fo bi a tɛ den fiɲɛ dɔn a tɛ den jɛya dɔn a tɛ ne yɛrɛ dɔn bon kɔnɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔ an ye dɔgɔkun 1 de kɛ ɲɔgɔn kan depuis mariage kɛra fo bi mariage an filɛ nin ye a san 6nan de la ten depuis 2016 fo bi ne tɛ cɛ yelen dɔn tuguni cɛ yɛrɛ tɛ ne yelen dɔn fo na se bi ma ne kɔni bɛ welewele min d'aw ye ne nana aw ka ne dɛmɛ ka don ne jigiya kɔrɔ se foyi tɛ ne ka bɔ nin furu in na gɛlɛya kɔni bɛ ne kan bɛɛ b'a dɔn k'u ka don furu la ka tila ka bɔ furu la ka t'i sigi faso kɔnɔ maɲumanko la k'a ma nɔgɔ i ni famille tɛna ɲɛ i yɛrɛ tɛna lafiya tuguni o de bɛ ne bɛ e ko cɛ i n'a ye ɲɔgɔn dɔn cɛ kɔrɔkɛ de ka canal kɔnɔna na n'est-ce pas cɛ kɔrɔkɛ de ye k'i ladamunen don a y'i ɲini a dɔgɔnin o b'a sɔrɔ dɔgɔnin bɛ kɔ kan donc dɔgɔnin fɛnɛ i furu mais a kɛra par procuration parce que a yɛrɛ tun tɛ yan donc a nana i ko k'aw ye dɔgɔkun 1 de si ɲɔgɔn kan mais a bɛ furu kɛ wagati min e tun b'a dɔn ko muso wɛrɛ b'a bolo ne t'a dɔn ko muso wɛrɛ b'a bolo a nalen don min na ne bɛ si ɲɔgɔn kan a silen ne fɛ a ko n ma k'a bɛ taa muso fɛ yen ne ko i bɛ taa i muso fɛ yen muso de b'i bolo a ko awɔ ko muso b'a bolo ne ko i m'o fɔ ne ɲɛna dɛ ko muso b'a bolo denw b'a bolo ne dun bɛ bamuso de kan ne ni bamuso ni a dɔgɔmuso de bɛ ɲɔgɔn kan mais ne taara ne ma muso wɛrɛ ye ale dogo ko muso wɛrɛ b'ale bolo et puis mariage b'o fɛnɛ la ne fana kɔni ma se k'a faamuya ma se k'a dɔn b'a kɛ cogo o cogo la a taaralen k'a taara ɲɛfɔ o fana ye ko muso b'a bolo o fana ko k'ale tɛ muso wɛrɛ dɔn a bolo k'ale kelen o ko nana kɛ ten tɔ laban na a bɛna mun fɔ ne ɲɛna ko tiɲɛna ko ne ka na n sigi k'ale kɔnɔ ko furu t'ale ni ne cɛ ko ale tɛ se ka ne ta ko muso 2 ale tɛ se k'o yɛrɛ ko ni Mali la yan nɔ n'a kun y'a sɔrɔ ne ka papiye ko ɲɛnabɔra ko ne kun taara k'ale kun bɛ se k'a yɛrɛ ko ni ne yɛrɛ ko ni yen nɔ ko mais ko ale se k'a yɛrɛ ko ni ko muso 2 b'ale bolo yan nɔ mais est-ce que e y'a f'i somɔgɔw ye ko cɛ bɛ furu kɛ wagati min muso wɛrɛ tun b'a bolo min ka existence dɔɔnin tɛ yan ani fɛnɛ a ye kɔnɔtiɲɛko kuma min fɔ e ɲɛna est-ce que e ye o f'i somɔgɔw ye walima cɛ somɔgɔw ne y'a fɔ n somɔgɔw ɲɛna ne y'a fɔ n somɔgɔw olu ma sɔn kɔnɔ cɛni ma a yɛrɛ somɔgɔw fana a y'a fɔra olu fana ɲɛna olu ma sɔn kɔnɔ cɛni ma fo ka na se bi ma den kɔni wolola den bɛ ne bolo yen nɔ fo sisan nɔ ne kɔni tɛ fɛnkɛ foyi tɛ ni solution foyi tɛ ne bolo bi ko ne bɛ se ka min kɛ n yɛrɛ ye ko ka bɔ nin furu in na ko ka fɛn kɛ n yɛrɛ ka fɛn sɔrɔ n yɛrɛ ye parce que a ye ne ka avenir bɛɛ tiɲɛ cogo di ne kun bɛ DEF de sɔrɔ DEF sɔrɔlen kɔ n jigi b'a kan n bɛna taa lycée de daminɛ ka kalan kɛ ale ka furuko nana don o la furuko kɛlen papier ko ma ɲɛnabɔ ne ka kalanko ma ɲɛnabɔ ne nana sigi faso kɔnɔ ten n tɛ finna tɛ jɛ la mais i ka France taga ko kɛra cogo di parce que i kun ko k'a bɛ taa n'i ye kɔkan o ko kɛra cogo di visa de ma sɔrɔ n taara visa ɲini Burukina siɲɛ 2 ma visa sɔrɔ o visa ma sɔrɔ ale fana ko k'ale tɛ se ka visa wɛrɛ don tuguni wa tagali ko kuma nin y'o bannen de ne tɛ taga ale tɛna taga wa ale tɛna se k'a fɔ tuguni ko ne ka n sigi k'ale kɔnɔ ko furu b'an ne cɛ ko furu t'ale ni ne ni ɲɔgɔn cɛ tuguni mais
a ye e to i kelen na yala a talen wari tun bi i n'a cɛ ou bien wari kun t'i n'a cɛ foyi kun tɛ ne n'a cɛ e n'i denw aw balora cogo di ne bɛ n fa ni ba de fɛ ne bɛ n fa ni ba de kan n'a ye min sɔrɔ an b'o de dun wa n yɛrɛ tɛ finna n tɛ jɛ la i tɛ finna i tɛ jɛ la mais ali i ma baarakɛdenya kɛ a kɔfɛ i ma baarakɛ mɔgɔ ne ye baarakɛdenya kɛ ne ye baarakɛdenya kɛ Bamakɔ yan nɔ ne ye baarakɛdenya kɛ kalo 9 ne y'o kɛ baarakɛdenya la yan nɔ ne y'o dabila den nana bana ne kɔfɛ ne bɛ wari min sɔrɔ a bɛɛ bɛ don den de la ne yɛrɛ nana ye san nɔ ni den bɛ ne ba bolo o ma kɛ n'a fɔra ne yɛrɛ bɛ baara la ne nana sigi ne ye baara bila ka na sigi ka to ka ba dɛmɛ an tora ka den ladon fo ka n'a kɛ Ala barika la den kɔni kusayara waati n'an bɛ yɔrɔ min na den ka kɛnɛ basi foyi t'a la an bɛ waati min na ko sisan nɔ den ka kɛnɛ mais den ye gɛlɛya jumɛnw fɛnɛ sɔrɔ yala ni den kun banara n'i y'a wele ka kumaw f'a ye a bɛ réagir ou bien a tun tɛ réagir n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ wele appel b'i n'a cɛ cogo di mɔgɔ min ye appel tigɛ e n'a ni ɲɔgɔn cɛ ka taga e bɛ se ka fɔ fɛn b'e bolo k'e b'o wele k'o fɔ ye k'o bɛ fɛn ɲɛ e ye e bɛ fɛ k'a fɔ de k'a ka numéro t'e bolo a ka numéro kun tɛ ne bolo munna an tiɲɛna ne kɔni t'o dɔn a ye numéro tigɛ ne la a ye numéro tigɛ ka fɛn bɛɛ tigɛ ne la a ye numéro tigɛ la cogo di a ye numéro falen de wa ou bien a y'i bloqué de hali mais numéro min kun bɛ ne bolo ne b'o wele o tɛ passer ne se k'a dɔn n'a y'a falen ou bien a y'a bloqué ne kɔni b'a wele a tɛ passer wa a bɛ ne yan fana ne tɛ bɔ a kalama k'a bɛ Mali kɔnɔ a delila ka na e ma bɔ a kalama a delila ka na ne ma bɔ a kalama fo kɔfɛ a tagalen kɔ de ne bɔra a kalama ko cɛ kun bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ e y'o dɔn cogo di ne y'o dɔn parce que a somɔgɔw mun bɛ yen nɔ ne ye o de wele olu yɛrɛ bɛ ne wele o kɔnɔna de la n y'a dɔn ko den yɛrɛ n ko den fa kun bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n ko wa n ko a taara mais o an bɛ wagati min na ko san gɛlɛya min bɛ e kan e y'a ɲɛfɔ i somɔgɔw ya ne y'a ɲɛfɔ u ɲɛna olu hakilina ye jumɛn ye e ka furu sali la an bɛɛ ka hakili la olu ka hakili la olu fana bɛ ne de ɲininka n ka hakili la parce que ne olu ye ne don furu kɔnɔ a tɔɔrɔ n'a degun ne de b'a dɔn ne fana y'a fɔ ko k'a kɛ cogo min na a bɛ k'o cogo la ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min ne bɛ Ala deli ne ka bɔ furu in kɔnɔ mais komi cɛ ko e ma ko i tɛ ka ale ma kɔnɔ k'i ka cɛ wɛrɛ ɲini papier de dun bɛ aw cɛ yala a ye procédure daminɛ walasa ka furu sa a ko ne ma k'a y'a daminɛ a ko ma k'a ye furusa ko demande kurusiw k'ale y'o daminɛ mais ne kɔni tiɲɛna ne tɛ foyi kalama o la a kɔni y'a fɔ k'a y'a daminɛ o kɛra ne somɔgɔ dɔ de y'a wele k'a gan tuguni ko ni a tɛ furu la k'a somɔgɔw wele k'a fɔ a ye n'a tɛ furu la a ko ne labila walasa n bɛ se ka cɛ wɛrɛ sɔrɔ n bɛ furu cogo min na o kɔnɔna de la sisan nɔ a yɛrɛ sɔrɔla ka wuli k'a bɛ taa furusa ko k'an ka furusa ko k'a sigi sen kan furu ka se ka sa parce que ale tɛ se k'a bila kunna ko ne y'ale muso ye tuguni muso wɛrɛ min b'ale bolo denw b'o bolo k'o denw ka ca ale tɛ se k'o bila ale bɛ se ka ne kɔni bila parce que o denw ka ca ne den ale tɛna den b'a bolo a bɛ se den 3 den 4 ma o bɛ Bamakɔ yan o bɛɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ mais o i ka kuma kɔnɔna na yan an ka yɛlɛ plateau kan i ko wagati min na coup d'état tun bɛ kɛ Mali la awa ko y'a sɔrɔ ko dekun dɔw bɛ yen nɔ i da ma se olu ma i bɛ se k'i da don olu la wagati min na coup d'état bɛ kɛ o y'a sɔrɔ den fana bananen bɛ ne bolo n ye den to n bamuso bolo min yɛrɛ kɛra furu sababu ye ne déplacera n bɛ taga o nɔfɛ n bɛ taa kuma ɲɛfɔ o ɲɛna n b'o kɔnɔna de la sisan coup d'état kɛlaw bɛ ka mɔgɔw gɛn k'u ka don dɔw yɛrɛ dimina o bɛ k'a fɔ ko ko mun na ko e ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ yan ko e tulo b'a la bɛɛ bɛ ka boli e bɛ tagama la i yɛrɛ ma ten n yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min na tuguni n sera yen nɔ n bɛ taa ci fɔ furu sira tagamana min ɲɛna n sera ka sigi o fɛ yen dɔrɔn n bamuso ye ne wele téléphone na ko k'i den banna ne ko n ko den banna cogo di ko den jara ale bolo ko parce que a taara sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ aran na o le kɛ turu ka s'ale ma den turu ka s'ale ma sisan nɔ ko den jalen den serila ale bolo ale fana mɔgɔw girinna ka na ale minɛ ale kulela ko den sara o ye den minɛ ka taa ladaga pikiri ni fɛn dɔ k'a la a ɲɛma tigɛra ne fana ko n ba ma ko n'a sara n ko sɛgɛ ala de y'a ka baara kɛ se tɛ ne ye se tɛ e ye an bɛɛ jigi ye ala min ye n'o y'a di o b'a minɛ de n fana y'o fɔ n ala yɛrɛ barika la ala ma se ka foyi kɛ den na bana min tun b'a la a fusayara mais a bɛ to ka bana ka wuli bana kɔni ye bana de n'a na kuma don a bɛ na a bɛ taa denmisɛnnin ka bana mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ na kuma min na hali mɔgɔkɔrɔba i bɛ bana n'a na kuma de don maintenant monogamie de bɛ i ni cɛ cɛ
donc i ko i mago bɛ solution de la solution min na sisan nɔ ka furu in sa mun la i bɛ fɛ ka furu sa tiɲɛna ne bɛ fɛ ka furu in sa parce que nafa t'a la tuguni cɛ o cɛ bɛ muso furu an bɛ jamana min kɔnɔ Mali in kɔnɔ yan muso cɛ si tɛ muso furu ko karisa k'i kana den wolo n ye n'i ye cɛ o cɛ k'u kana den wolo n ye a t'i fɛ furu de la muso n'i furula n'i ma den sɔrɔ cɛ somɔgɔw de bɛ plaigner ko karisa tɛ den sɔrɔ la e min bɛ den sɔrɔ i cɛ mana fɔ k'i ka taa kɔnɔ cɛ n'i sara dun a kɛra jɔn na e tɛ yan tiɲɛna ne kɔni b'a la deli ka bɔ furu in na parce que a ɲɛ taga foyi tɛ furu in na a ye ne ka avenir bɛɛ de cɛ ka ne ka ko bɛɛ segin kɔ maintenant e bɛ san joli la ne bɛ san 25 de la san 25 mais ni e ye cɛ dɔ sɔrɔ sisan nɔ min ko k'a bɛ e furu o ka di i ye awɔ o ka di ne cɛ qualité jumɛn ka di i ye n mana cɛ o cɛ sɔrɔ n'a kɔni ko sɛbɛkɛla don k'a bɛ furu fɛ ne bɛ furu o ma ko sɛbɛkɛla don n'a bɛ furu fɛ e bɛ furu o ma i hakili bɛ san joli la ka taa san joli la furu ye Ala ta ye garizɛgɛ mana bɔ a mana bɔ fan o fan a kɛra fɛn o fɛn ne b'a fɛ fo n'a ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye n'a kɔni ye mɔgɔ ɲɛnama ye k'a bɛ su a bɛ seli a b'i fɛ a b'i somɔgɔw fɛ ne b'o don a furu la donc awa i ye nin mɛn an bɛna tila k'an ka invité filanan wele sinon mɔgɔ fila ka appel kan ka se ka sɔrɔ an bolo bi donc a kɔni ko monogami de b'a n'a cɛ cɛ a nana a ye papier yira n yɛrɛ ɲɛ a y'a sɛbɛnnen bɛ donc an b'a tɔgɔ ni cɛ tɔgɔ an bɛ olu to dogo la e bɛ se ka mun ladilikan di i denmuso ma bon ala jɔn ne bɛ se ka ladilikan min fɔ n denmuso ɲɛna a ka kuma bɛɛ kɔnɔ sisan a y'a yira k'a fɔ a ka école tiɲɛna a ka furu fɛnɛ a ye école tiɲɛ furu min kama furu fɛnɛ ma ɲa bon o bɛ n'a fɔ a ka fɛn fila de tiɲɛna ye denmisɛnnin fitinin de don a dun ye kɔnɔyan kelen dɔrɔn de kɛ bon a bɛ ka laɲini min kɛ sisan cɛ fɔlɔ de y'a laɲini k'a bɛ furu sa bon hali ni cɛ kun m'a laɲini kabiri furu kɛra ani sisan cɛ n bɛ fɛ fɔlɔ k'a ɲininka o yɔrɔ la o ni sisan cɛ bɛ wagati joli bɔ i ka furu a ma ko 2016 ya 2016 donc o ni san cɛ san 8 san 8 ɔ san 8 ala jɔn muso denmisɛnnin mɛ e ni cɛ ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen pe de ya ne n'a ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen an ye semaine kelen de kɛ ɲɔgɔn o semaine kelen ne n'a ye ɲɔgɔn dɔ semaine min na su fila de tɛmɛna ne ni ɲɔgɔn cɛ o su fila de kɔnɔ ala y'a kɛ ne ye garizɛgɛ sɔrɔ a fɛ fo bi ne t'a dɔn cɛ ye a tɛ ne dɔn muso ye ala jɔ i y'a faamuya a bɛ n'a fɔ san 8 kɔnɔ ani cɛ ye ɲɔgɔn san 6 ani cɛ ye ɲɔgɔn ye semaine kɔnɔ siɲɛ 2 de o siɲɛ 2 a ye garijɛgɛ sɔrɔ o de la fo bi a ti cɛ dɔn cɛ ye cɛ fɛnɛ t'a dɔn muso ye ale dun ye denmisɛnnin de ye depuis o yɔrɔ la an ka sariyatigiw yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na n'i ye muso furu i kana to wagati jan ka don i ni muso cɛ o ye fɛn min n'a bɛ na ni furusa kɔlɔlɔ ye bon a filɛ ka waleya minnu fɛnɛ kɛ muso la ninnu bɛɛ ye fɛn ye min bɛ furusa jigin muso kɔnɔ mais ne bɛ fɛ k'a dɔn an balimamuso fɛ komi denmisɛnnin don sisan a ka d'a ye a k'a ka kalan de continuer wa ou bien a ka d'a ye bi de ka don furu de la ɲininkali bɛ yen jumɛn ka di ye tiɲɛna a ka di ne ye bi ni ne ye solution sɔrɔ ka segin ka kalan kɛ tuguni o de ka di ne ye parce que kalan ka di n ye n bɛ se k'a fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ se k'a fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant komi e ko furusa ka di e a ka di cɛ yɛrɛ fɛnɛ furu bɛ sa tribunal le la n'est-ce pas yala e sera aw ka commune tribunal la ka taga nin ko minnu kɛlen filila k'a ɲɛfɔ juge ye ka sɔrɔ ka a laɲini vraiment furu ka bɔ i ni cɛ cɛ déjà i ko i t'a ka du kɔnɔ donc a i gɛn a ko i k'i sigi ka a ma kɔnɔ mais monogami kɔni bɛ aw cɛ mais est ce que i sera tribunal la ka taga ɲɛfɔ k'i bɛ fɛ k'i ka furu sa tiɲɛna ma se tribunal la parce que ni yɛrɛ ye n sigi k'an miiri n'i ye tribunal ko kuma fɔ n b'a fɔ ni n taara se tɛ ne ye n bɛna n jigi da jɔn ne kan ne dun mana wuli ka taga ko n bɛ taa tribunal la n b'a fɔ i ka avocat walima i k'a kɛ tan o se tɛ ne ye n ma se ka taa tribunal la bon tribunal ko bɛɛ tɛ avocat ta ko ye n b'o o conseil d'i ma a ko bɛɛ tɛ avocat ta ko ye ok déjà ni minnu y'a mɛn ni olu bɛ se k'a dɛmɛ k'a bilasira parce que l'histoire est triste donc a ye kuma caman fɔ mais a tɛ ka se ka don fɛn fɔn na hali sisan nɔ n t'a dɔn a bɛ ka siran min ɲɛ mais k'a ɲɛfɔ dɔrɔn tribunal ko bɛɛ tɛ avocat ta ko ye ta fɔlɔ
i ka taga i ka kuma ɲɛfɔ a dɔw bɛ se ka sa ka sɔrɔ avocat tɛ o i y'a faamuya donc o de la ni mɔgɔ min fana bɛ se ka a dɛmɛ ni procédure kan ou bien ni bilasiralikan bɛ mɔgɔ min bolo mais yala cɛ in a filɛ ka nin min k'i la n'a seginna kɔ bi k'a ka responsabilité assumer k'a ka cɛya rôle jouer i bɛ furusa in annuler ne t'a annuler munna parce que tiɲɛna a ye mɔgɔ min sera k'i to ka san joli kɛ k'i to tɔrɔgɔ ni maɲumanko la ko ka tila ka segin k'i ka na i sigi o kunna tuguni nafa foyi t'o la tuguni tiɲɛna nafa t'a la ne tɛ fɛ ka segin a ma mais a den ka ko bɛ cogo di a b'i wele k'a den lahalaya ta a somɔgɔw b'i wele k'a den lahalaya ta ou bien o ko fana bɛ cogo di a tɛ ne wele a tɛ ne wele ka den lahalaya ta a t'i wele ka den lahalaya ta somɔgɔw dun somɔgɔ n bɛ se ka mɔgɔ kelen dɔrɔn o yɛrɛ fo n'a kɛra dɔgɔmuso kelen den bɛ cogo di a banna n'a ye b'o la ma mɔgɔ ye min b'a fɔ ko den bɛ cogo di mais depuis que e den sɔrɔ a ma deli ka dépense foyi kɛ den ya a kɔni ma fɛn kɛ ne a ma fɛn kɛ den a ma foyi kɛ den donc awa mun b'i bolo k'a fara i denmuso ta kan nin kɔni ye a nakun ye ko a cɛ kelen don ka furu siri ka abandonner ka tigi da kɔ kan ko a bɛ fɛ ko ka bɔ furu la ko monogamie de b'u cɛ donc primo elle tenait à dénoncer donc secondo ko ni mɔgɔ minnu bɛ se k'a dɛmɛ en tout cas a ka bɔ ni calvaire kɔnɔna na donc mɛ da ye mɛ tigila a ye kuma camanw fɔ i yɛrɛ ye ɲininkali dɔw k'a la o de la i bɛ se ka bilasiralikan jumɛnw de ɲɛfɔ a ye bon ne bɛ se ka bilasiralikan min fɔ a ɲɛna ala jɔn o ti dɔwɛrɛ ye a ka dɔn a bɛ denmisɛnniya la foyi ma tiɲɛ fɔlɔ ni ma ɲa i ye denmisɛnnin san 25 i ma don ye don min ye den kelen de b'i bolo i bɛ se k'i ka kalan kɛ i bɛ se ka furu wɛrɛ kɛ i bɛ denw sɔrɔ hɛrɛ caman bɛ kɔfɛ min de tun ka gɛlɛn n'a sɔrɔ cɛ y'ale labila ale yɛrɛ de ma sɔn ka plainte don cɛ kama parce que a y'a yira a ka kuma kɔnɔ ko cɛ ko a b'a yɛrɛ ka sigi de la yan k'a t'ale ka sigi la yan nɔ ko a n'a ye cɛ sɔrɔ a ka furu a ma ne yɛrɛ bolo ne bɛ se k'a fɔ ne ye den filila dɔɔnin depuis don fɔlɔ min na ni a nana ka a ye furu a m'a f'i ɲɛna ko muso b'a bolo fa a ni e sira o su filanan a tatɔ k'i ma k'a bɛ taa muso fɛ e bɔra a kalama o don de ko muso b'a bolo denw b'a bolo et puis i ye garijɛgɛ sɔrɔ a y'a yirila k'i k'a tiɲɛ depuis o yɔrɔ la i b'a dɔn ko nin furu tɛ furu ye ni cɛ mɔgɔ man ka i sigi nin kunna i man k'i jigi da nin kan denmisɛnniya y'a sɔrɔ n'o tɛ depuis o yɔrɔ la i tun bɛ wuli ka se furubolomaw ma ka se somɔgɔw ma ka cɛ wele k'a lasigi a ye nin fɔ kun jumɛn de kama mais ni o denmisɛnniya y'a sɔrɔ fo ka se sisan ma i bɛ ka maɲumako kɛ i den ka dépenses a mana bana ka baarakɛdenyaw bɛɛ kɛ yan o b'a yira k'a fɔ dusu dɔ de b'a la sinon n'i ye a kɛ a ɲɔgɔnna denmisɛnnin dɔw ye u tɛ taa baarakɛdenya kɛ u bɛ taa don sira wɛrɛ la min t'o si ye mais ka tila ka na o bɛɛ ye a ma sɔn ka wuli ka taa furu sa a y'i sigi ka cɛ kɔnɔ cɛ yɛrɛ bɛ k'ale labila don o don a tɛ foyi bila ka na donc o b'a yira k'a fɔ nin furu in salen don ne bɛ se ka min f'a ɲɛna hali bi a ka dusu ta a k'a dɔn k'a fɔ nin ye wagatinina ko de ye nin bɛ tɛmɛ i b'a fɔ ko foyi ma kɛ ni ala sɔnna a ma dans les jours à venir cɛ yɛrɛ bɛna tila k'a ye ni ale ye dusu min ta a ye ɲɛsin kalama a ye furu wɛrɛ sɔrɔ cɛ bɛ tila k'a ye k'a fɔ ko ja a ye dimi don denmisɛnnin fitinin min na a y'a k'a yɛrɛ de la a y'a to a yɛrɛ de kɔnɔ donc ne kɔni bɛ se ka conseil min d'a ma a ka lemaniya a ka dusu ta. Merci beaucoup Awa ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an balimamuso lasɔrɔ ka weleli kɛ 74 74 12 49 74 74 12 49 donc nin tun y'an balimamuso ka histoire ye ko mɔgɔw ka partager ko bi ka di kosɛbɛ an bɛna Yagare wele an balimamuso maraka dɔ don a ye cɛ kurakuranin sɔrɔ ale cɛ in mana ma fara ka bɔ a la fɔlɔ ko an bɛɛ invité len don Awa ka taa tulu kɛlɛ la dimanche n'Ala sɔnna e bɛ tulu dɔn awɔ zamɛ ko sogo b'a la radio bɛɛ bɛ zamɛ ne ko a ma ko ne bɛ taa kan k'a wele a weletɔ filɛ fɛn nin ye sisan nɔ an bɛna lajɛ n'an y'a sɔrɔ walasa a ka nin bonheur in a ka nin partager ni an ye parce que nin ye bonheur ba de ye i y'a faamu caman ka mariage kɛra dɔw b'a fɔ k'an ka anonymat garder nka dɔw b'a fɔ k'an ka segin hali sisan nɔ ko k'u wele donc n bɛna lajɛ n'an balimamuso n'an sera ka kari ɲɔgɔn na walekum salam wa rahmatulah Yagare Karonga kibaru ou bien a bɛ fɔ ko Yagare de kibaru Karongo ne yɛrɛ de ya Yagare kibaru
Baasi foyi t'a la. baasi tɛ ala kana baasi k'aw la. Abaraka ani Fama Kulubali. An ba. Ni baraka ɲɔgɔn kɔni baasi tɛ yen. U bɛɛ bɛ yan u kɔntannen ba k'an préparer ka dimanche kɔnɔ. Manikamuso mana bi a mana bi mais bamananmuso kɔni bɛ yen. Ayiwa k'an bɛ bamananmuso fo. A b'a mɛn n'Ala sɔnna. O kɔni baasi tɛ yen. Cɛ k'i kɛra madame Kɔma ye de. An t'a fɔ ko an ko kɔdi ko dɔw la dɔɔnin yan. Cɛ i den i ka misi jamu fɔ an ye sa. An y'a kɛ Sisuru ye. Han. Maraka do Isuru. Donc a kɛra i yɛrɛ ka mɔgɔ ye quoi. N ko marakaw kɔni ye maninkaw baasi. Baasi tɛ. Cɛ i bɛ cɛ in fɛ kosɛbɛ. I bɛ cɛ in fɛ kosɛbɛ yan. Awɔ n b'a fɛ kojugu. Cɛ mun y'i bila ka k'a fɛ kojugu o fɔ an ye sa. A ka comportement de y'a to n b'a fɛ. Comportement jumɛn? Parce que depuis don min a ye ne a kɛra an fɛ ka kɛ n ka famille bɛɛ fɛ fɔlɔ. Alahu akibar. Depuis n tiɲɛ na n ko nin ye cɛ yɛrɛ yɛrɛ de n bɛ ka cɛ nin ɲini nin don. Awɔ. Mais a kɛra i ka gu ye parce que i kun ko i bɛ jɛman mɔgɔ min jɛlen don ni nɔgɔ t'a la voilà a ka silamɛya barika ka bonya a ka kɛ kan kelentigi ye o bɛɛ b'a la. A ka silamɛya barika ka bon kosɛbɛ. Et puis Zankɔrɔ a kɛra n ka gu ye n bɛ fɛn fɛn ɲini cɛ la n y'o bɛɛ sɔrɔ a la. Pa. Ya. Donc ko furusiri dɔgɔdara. Furusiri ye dimanche don ye. I invité len don dɛ. Awa fɛnɛ invité len wa? Bɛɛ lajɛlen invité len don. An bɛ taa ni jus original dɔ y'an bolo. K'a fɔ. O bɛ sɔn ka diya ye dɛ. K'a fɔ Awa Jire k'a k'a préparer ko jus original caman bɛ taa an ka muso ka mariage la. Awɔ. Cɛ mais aw ka projet ye kelen ye aw diyaɲɛ kow ye kelen ye. An diyaɲɛ ko ye kelen ye. E ko k'i bɛ fɛ ka den joli sɔrɔ? Den ya. Ne fɛ ka den caman de sɔrɔ parce que n'i bɛ cɛ fɛ cɛ b'i fɛ den caman wolo a ye bɛ nin an bɛ dugawu de kɛ Ala ka se ka den k'an tiɲɛ ye quoi. A fɛnɛ ko den caman ka d'a ye wa? A ko den caman ka d'a ye koyi. N mana fɔ k'an ka da yɔrɔ mais ale yɛrɛ kɔni choix yɛrɛ t'ale bolo ale ko Fatimi mana da yɔrɔ min an bɛ yen. Kana to k'i tɔgɔ fɔ. Ayi mais dogoli banna ko la sa o. Kodi? Dogoli banna ko la dɛ. Maintenant aw bɛna kɛ den joli 11 yan a ko cɛw de ka d'a ye ou bien musow de ka d'a ye. Bon a bɛɛ ka d'a ye a ka kɛ den ye dɔrɔn an bɛ den Ala deli den na den kɛnɛma a siman a bɛ kale an bɛ Ala deli o de la. A cɛ ni muso Ala de bɛ se furu nɔgɔya. Ala ka barikalen d'a ma dɔrɔn an b'o de kɔ. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. Maintenant i tɛ dɔ fɔ marakakan na k'a fɔ marakaw ye ko i furula de. Ayiwa baasi t'a la n y'a mɛn n m'a de muso nin ko n k'a ka suku ɲini n'a ka nɔri a ka bolike bɛ a ka gara ɲa n da bɛ su a peli ŋari bɛ su nari bɛ su baraji mais a ka information di vraiment da yugo kita sibe garen kanu arin charanu kanu ayiwa a ka sunara a ka ime dangani ana bɛ su de kamiran piniya ya rabbi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A tɛ tɛmɛ nin kan. Cɛ ko an bɛ Yugo fɛnɛ fo i k'a fɔ a ye ko a ka zamɛ caman bila an ɲɛ. N'Ala sɔnna ma. Ne kɔni bɛ taa zamɛ dun na n'Ala ma basi kɛ dimanche tɛ de. Problème foyi t'a la bismillah dimanche don. Ni mɔgɔ tɔ minnu bɛ fɛ ka na sa k'olu k'an sama ni dugawu ye sinon an ka zamɛ t'an bɔ. A bɛ kɛ cogo di zamɛ bɔ a ye na dɔrɔn. Baasi tɛ Ala k'aw kan bɛn. Amina yarabi. Ka kɛ sima fila ka furu ye. Amina. Ka den k'aw tiɲɛ ye. Amina. Ala ka nanafigi don aw cɛ. Amina yarabi. Merci beaucoup. Ala k'o tɔ jaba Ala ka wɛrɛ bolo mɛn a ka baara la. Ami. Sababu ɲuman dan de don ko in ye. An bɛ dugawu de kɛ Ala kana juguya foyi don a ka baara in kɔnɔna na min bɛ don a ka bɔ la k'a fɔ k'a bɛna ku tiɲɛ a la. Ami. Parce que mɔgɔw bɛ ka furu baden de sɔrɔ i n'a fɔ ne ni ɲɔgɔnna caman ye furu sɔrɔ a kɔnɔna na. I yɛrɛ b'a woloma si b'a fɔ ko a ka ɲi ten n bɛ nin de fɛ i b'a dɔn kɔni o y'a dan ye. O y'a dan ye. Mana forokotigi ni vaccintigi ni tɛ i kama i b'a lajɛ min ka di ye. O t'a bannen ye wa. K'a sɛnsɛn mugu tɛmɛ la ka ɲɛ. O sababu bɔra o de la an bɛ dugawu de k'aw ye toujours. Awɔ. Ala k'aw ka baara yiriwa halisa Ala k'aw kisi jugu tɔɔrɔ ma sukɔrɔ jugu tɔɔrɔ Ala ka kisi tɔɔrɔ ma. Amina yarabi. Ala ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ami.
Ok. Merci ala ka duwawu minɛ. Ok, Kulubali, merci. Au revoir. Awa. Non. K'i denmuso furu la. Ko tulu ta ye dimanche don ye. Alajo an nisɔndiyalen don bari nin bɛ a yira k'a fɔ ko ouverture media a bɛ baara min na baara fitinin tɛ parce que a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ sisan ala ni ouverture media sababu a filɛ ka furu sɔrɔ wa olu n'u ɲɔgɔnna caman o ma dan mɔgɔw dɛmɛli ma o ma dan kunnafoni di ma o kɛra sababu ye mɔgɔ caman ma o de la sanga ni waati mɔgɔ caman b'a fɔ ko ka u ka duwawu kɛ a promoteur ye a n'a créateur parce que u ye baara min kɛ u y'u nɔ bila diɲɛ de kɔnɔ o ma dan k'u nɔ bila Mali kɔnɔ dɛ k'u y'u nɔ bila diɲɛ kɔnɔ parce que u bɛ baara min na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don an bɛ duwawu don kɛ ala ka sini kɛnɛya d'u ma furu fɛn fɛn bɛ ka k'a sababu la ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye k'u bɛɛ nafalan bɔ a la ami ala k'o duwawu minɛ an b'an ka promoteurw fo ni o ye Cheikh Tidiane Jara ani Yusuf Mangara Yusuf Mangara k'ale fana ye maraka de donc n'a fɔra ko marakaw ye bi don bi cɛ o ma nɔgɔn dɛ donc an bɛna an balimakɛ dɔ wele très rapidement kulu bɛ ɲini ka boli ka se cɛncɛn kan an balimakɛw ale fɛnɛ a bɛna da don a ka histoire la ka a ɲɛfɔ mais sans plus tarder an bɛna histoire dɔ ta dɔ la an bɛna émission sigi a kan nin fɛnɛ ye mɔgɔ dɔ ye i jɔ an n'an balimakɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ allo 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 an ce tɔɔrɔ tɛ ko mɔgɔw ka partager maintenant ne fa i bɛ direct la i ko i mago bɛ baara de la ko i muso kɔnɔma don ko problème dɔw b'a da la e k'i da don a la tantɔ problème t'a la e jɔ n ka téléphone yɛrɛ n bɛ ka émission suivre quoi n'an ka téléphone ma bɔ n na an ma bɔ i la joona i ka kuma c'est-à-dire ne ka n kun bɛ baara de la bon ala y'a kɛ n ye dɔ kɛ baara in na yan a bɛ se furu ɲɔgɔnna bɔ i tun bɛ baara jumɛn de la n kun bɛ télécom baara de la réseau baara donc réseau baara in ala nana kɛ n ye san 5 ɲɔgɔnna k'a la baara in nana jɔ bon n ye baara ɲini ka dɛsɛ muso furu ni fɛnw nana kɛ bon muso in ale kalan a ye dɔ kalan quoi a bɛ ka yɔrɔ dɔ de gérer bon ne yɛrɛ baara ɲini ka dɛsɛ n ye n sen n'o kan bolo don ka dɛsɛ donc komi n ye IFM kɛ n tilal'o la n y'o diplôme sɔrɔ bon n ye IFM diplôme sɔrɔ n y'a essayé sisan ka segin ko n bɛna cours di pour n ka se ka musaka sɔrɔ quoi bon dɔ ye n ta ko a bɛ fɛn maître formé ko n ka taa n b'o assister n bɛ taa bon n tɛ ka se ka fɛn sɔrɔ denbayatigi a ma nɔgɔn quoi don o don muso de bɛ wari di yan n ka essence san ka taa ye bon ala min n'a kɛ n nana yen bila a bɛ n'a expiré tuma bɛɛ quoi a bɛ komi a bɛ exploité donc a bɛ ka n'a expiré n tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ donc min ko k'a bɛ baara d'i ma o de nana k'i exploité baga ye bon ne ko n k'a ye exploité n bɛ ka taa fɛ sanga ni wagati bɛɛ a bɛ ka baara ko fɔ a ye a tɛ ka se ka n fɛn hali a ko k'a bɛ n dɛmɛ ekɔli ko ni fɛn ninnu o ma se ka ɲɛ sɔrɔ ok an ka taa voilà bon donc ne nan'o la sisan n ka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ sugu kɔnɔ ne kɔni taara n ka kuma ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna n y'a ɲɛfɔ n ka mɔgɔ laban min ɲɛna bon ale y'a jigila mɔgɔ ma ba ye a b'a découragé bi kosɛbɛ donc an taara n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna don a ye 400 yɛrɛ di yan n ko wariko tɛ quoi n ka kɛ a bɛ to n na n ko n ka fɛnw fɔ yɔrɔ la yanni fɛnw ka taa entre temps n ka se ka ko dɔ sɔrɔ dɔrɔn parce que muso bɛ lahala min na a cɛman in dɔɔnin quoi ale bɛ jɔli min na a ka fɛn bɛɛ hali peseli kɛ wari a tɛ sɔrɔ ne bolo tuma dɔ ni wari ma sɔrɔ a ka peseli tɛ kɛ yɛrɛ bon balimaw bɛ yen ni a taara arajo ni fɛn ninnu tuma dɔ u bɛ fɛnw san u bɛ arajo kan u y'u se kɛ quoi mais tuma dɔ a ko tɛ kɛ quoi ni fɛn ma se ka sɔrɔ ordonnance ni wari ma sɔrɔ ale bolo fo n'o fɛn tora ok bon bientôt muso kan ka jigin kalo nin fɛn di mois in na yɛrɛ n'a ma jigin mois prochain ale jigin bon tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni tɛ fɛn na n'aw sera ka ɲɛ ne ma mɔgɔ yɛrɛ bɛna bila sa ala ni fɛn tɛ yɛrɛ hali congé de maternité a ma se ka taa ok maintenant e bɛ se mun baara sugu la e bɛ se baara sugu jumɛn de la bon ne tun bɛ ka réseau baara de kɛ oui mais i ko ko IFM diplôme b'i bolo IFM diplôme bɛ n bolo donc e yɛrɛ i bɛ ka réseau baara de tun kɛ mais i bɛ se baara wɛrɛ jumɛn de la parce que n tɛ baara wɛrɛ la oui mais i bɛ se ka mun de kɛ bon ne kɔni mana se ka baara o baara sɔrɔ hali sugu kɔnɔ baara ou bien boutique la baara ou bien alimentation soit kalan bolo yɛrɛ ma fɔ a ne mun parce que je suis diplômé n ye étude parallèle misɛnnin caman n ye étude parallèle caman kɛ formation caman kan ok i bɛ se k'i ka numéro de téléphone bila ni mɔgɔ min mago bɛ i ka qualité la o ka se k'i wele yan ok il n'y a pas de problème a bila téléphone yɛrɛ 50 50
01 01 48 48 95 38 95. Ah, c'est 38 95. C'est gaga. Voilà. 50 50 01 01 38 38 95. 95. Merci beaucoup. Mantel Panabe, Mantel Panabe. Non, c'est bon. Je pense que c'est suffisant. Ok. Allah qui garde merci. Allah qui garde Amin. Merci. Donc avec les damarobo avant no fait ka muso kono do ko ate bara fuila aga kono ko anga fo mo ko ga bara nyina donc ngo ambe yere kuma kambla mo mi mo bi ika qualité la o tigi be se ga I wele comme ça akanga bara mindima abe odima awa anga kulume nyininga se chenchenga donc me kuma dima ikika odongo ko kuma laban mais ko jakate fote ka be fodo ko bo kuma la wa obi aba foto obi kuma nyebla kuma ka foli kan di ni émission in kena kaya fu obi iga bon iga bi dakurunya laban fo ayire ika korofo laban di ni émission in kena kaya yani émission wɛrɛ cɛ ok donc ika korofo laban ala jɔ ne bɛ an filɛlibagaw fo Mali kɔnɔ ani a kɔ kan olu minnu bɛ an filɛ sanga ni waati ka tila ka partager an bɛ foli d'u ma ka foli di an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma sanga ni waati ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la k'i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ ani ka cɛsiri la ok merci beaucoup awa Ifomba ne ba merci ni ala sɔnna téléphone numéro bila la ni mɔgɔ min kɛra I welebaga ye an bɛ I ni o bila en contact ceci étant ni bɛ fusira an ka jamukan dan na n'ala man ka jɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan sini kɛnɛ pour un autre numéro de OM Live ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman d'an ma ala ka juma arana inchallah merci